Bashite. Kita sekarang Ai koro masuma. Ifar da afsa. Alhamdulillah malat. Ala kan lafsa. Ake farja. Sinifsan. Ala ke sigi. Allah hudo. Amian. Ai atu koro. Bana fleng bana de siga bela jiniso. Ala latigere. Ai mina chogo mina. Afsiga ne fana meti. Ami dugo regal sa ala ka ba. Kake jurum kafari. Ufulli kuno. Allah hudo. Amian Ajarai. Ake kiro ne. Nero pinta. Na dina komiti. Du papier. Non koro. Otibulu. Je sais très bien, mais et quand on a été fouillé. Sabula ne hakili la ni nin tɛ a tɛ fɛn tiɲɛ quoi mais a b'e bolo a bɛ ne bolo o bɛɛ y'o kelen de n'a b'e bolo ne hakili la tigɛ ok o diyara n ye kosɛbɛ ok n bɛna fɔlɔ Mo en ne bɔra ɲɔgɔn kan sisan wa an ye baro caman de kɛ. A bɛ to ne bɛ fɛ ka kuma ni ye. Fari. Naamu. Ni kɛra mɔgɔ furu ɲɔgɔn ye a tigi ka tɔɔrɔ o kan ka k'i ka tɔɔrɔ ye a ka hɛrɛ o fɛnɛ kan ka k'i ka hɛrɛ ye Sari ni furula mɔgɔ ma a ka di bɛɛ ye i k'a tigi den wolo ne ka lajɛli y'a yira ne tɛ se ka den wolo Sari, n'a tɛ k'i ma baasi ye i b'a kɛ Ala a n'a kira kama i ka muso wɛrɛ furu min bɛ se k'i den wolo. Ne donn'i gasi la. I bɛ yafa n ma. Taa so kɔnɔ. I da de ɲinina de. Mami, somos ne yɛrɛ ko mɔgɔ ba de bɛ e la o ka di awɔ a ka di Mami bi ta tɛmɛnen kɔ n tɛ fɛ i ni Atu ka yala tuguni barisa depuis i nana yan nɔ i bɛ ne bonya i bɛ fɛn bɛɛ kɛ n ye o yɛrɛ gasi kama i tɛ fɛ ka kuma dɔw f'i ye quoi ka d'a kan gɛrɛɲɔgɔnya de bɛ na ni muru lasɔgɔli ye cɛ yɛrɛ la n'i sera ka n ka kuma lamɛn a bɛ diya n ye kojugu. Tanti Ami, n'i ka kuma mɛn
Madame Sanu yɛrɛ ma so kɔnɔ. Kɛlɛma tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ fosi. Ka bali ka da tigɛ ɲɔgɔn na. O ma nɔgɔn dɛ. Hey, n y'a f'i ye cogo min na, a to n ta la. N'i ka kuma mɛn. Nka hali ni a tɛ y'a diinɛ tigɛ ne tɛna da tigɛ. Mami. Ani Ami tun bɛ mun kuma na? Oui. Tiɲɛ yɛrɛ la, Tanti Fanta, yan du in de bɛ fosi de tɛ ne. Munna? N'a fɔra diɲɛ ma don o don balawu de bila. Ne yɛrɛ ɲɛna n ko ne nana n faso la, n ko ne bɛna sɔrɔ n ko sumalen don. Nka diɲɛ ma don o don kuma kura de bila. Ni laban ne bɛ sɔn ka segin ka taa n ta f'i ye. Mami, i ye min fɔ tiɲɛ yɛrɛ de. Yan du in sigilen don balawu de kan. Anw yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ, mais a fura tɛ foyi ye sabali. E ma ye u b'a fɔ ko n'i bɛ kɛlɛ bɛ du o du kɔnɔ, mɛlɛkɛ ɲuman tɛ yen nɔ. N'i sera k'anw ka du in sigi kɛ, a balawu n'a a sitanɛ, n'i sera k'a wuli k'a kun, walahi Mami, n'i taara cɛlasigiyɔrɔ la, balawu o balawu bɛ kɛ yen nɔ, i b'o kun. Wa i bɛ kɛ sabalibaga de ye fɛnɛ dɛ. Ne bɛ min f'i ye, fɛn o fɛn bɛ kɛ i ta kɛ filɛli ye. N'i tɛ se ka mɔgɔw la sabali min na dɔrɔn i sigi ka filɛli kɛ. Kana kɛ kuma i y'a mɛn. N ka ci la, problème t'a la. Sida, e bɛ ka ko in faamuya ka taa sira min fɛ, n m'a ɲini fɛ ka n'a faamuya de. Ne kun ye ka nali ko bɛɛ préparé, nka a tilala ka cun ne kan k'a sababu kɛ ci riche dɔ ye. N ye n boli ka t'o ɲɛnabɔ, vraiment su de kora n na, o de y'a to n ma se ka na. E yɛrɛ b'a dɔn depuis e ni ne ka furu kɛra, ne ma deli ka su ko, kuma tɛ ka si n kun fɛ. Yafa n ma. Dameli, kabini don na ne sen don i ka du kɔnɔ, i delila ka ɲɛ ni Eta la. Ni n ko k'i m'i ka ko dɔgɔya n bolo bi, n ye nkalon tigɛ. Ne ka taa n ka nin voyage la fo ka se n ka seginni ma, fosi tɛ ne ka nali la min dogoli la. N'a fɔra ne bɛ tila ka na du kɔnɔ kabini tilegan fɛ 10 heures o y'a sɔrɔ e tɛ yan fo ka na dugu jɛ. O yɛrɛ si man tɔɔrɔ n b'i wele appel la i t'a ta. Appel laban min kɛra 1 heure n'i y'o ta o de digira n'a bɛɛ ye. N muso mankan de tun bɛ e kɛrɛfɛ. Sida. Namɛ sa. E bɛna mun de fɔ ne ye bilen Dameli, ne bɛ taa min na? E tɛna fosi de fɔ ne bɛ taa min na tant que ne ye muso mankan bɛ e kɛrɛfɛ. Ne m'i dɔn n'o ye n ka bɛn ni. Atu, bita tɛmɛnen kɔ, n t'i fɛ i ni Mami ka yala tuguni. Est ce que i tulo bɛ n na? Barisa e de kama nin kuma nɔgɔlen ninnu bɛɛ bɛ fɔ ne ma. O don ne bɔra ka taa Mami fa ɲininka, n ko sala aw taara min? K'e ni Mami bɔra. Ne ko ne t'i fɛ e ni Mami ka bɔ tuguni. Ko e ni Mami ka yala k'o bɛ e de arranger. Mami de bɛ e balo wa? Han? Mami mana sɔrɔ e kelen bɛ yala yan nɔ, e tɛ se k'i ka ko kɛ k'a sɔrɔ Mami tɛ yan. Wallahi ni nana sɔrɔ don wɛrɛ ko e ni Mami bɔra. Ala bɛ mun kɛ ne na ne t'o dɔn dɛ. Nka ne yɛrɛ bɛ mun k'i la, ne yɛrɛ de b'o dɔn.
jugu sago nansan kolo filɛ nin ye somɔgɔ malo den filɛ nin ye i bɛna n di Lamini tere jugu ma a k'a dalaka a k'a da kun na mun de kama don han. Tanti Ami, e bɛ ka miiri min ye o tɛ o. N'aw bɛɛ bɔra ne kelen de bɛ to so kɔnɔ yan nɔ fo su fɛ ni fa tɛ ɲini ka na wuli n na. Mami bɛ yan nɔ o bɛ ka ne ɲɛnajɛ nka ni denmisɛnnin wɛrɛ bɛ yan nɔ ni ko ko n kana tugu mami kɔ n m'o faamu nka denmisɛnnin fosi tɛ yan nɔ fo mami kelen kɔ o bɛ ka ne ɲɛnajɛ. N'i y'o fila fɔ ma sisan n bɛ sɔɔri kɔnɔ i bɛ tila k'o de fɔ ma n'i kana tugu den kɔ e kɔni den tɛ mun de bɛ yen nɔ aw bɛ e bɛ fɛ ka ne faga du nin kɔnɔ de wa. Ne bolo aw man ka tɛ ka anw sen don aw ka kɛlɛ la. I bɛ tila ka n dala de minɛ tuguni wa. Ami kana s'a ma dɛ n'i t'i yɛrɛ bonya i kan ka ne bonya e bɛ kɛ mun muso sugu ye e ɲɛ tɛ ne sigilen na kana baga denmuso ma dɛ a ma kuma jugu foyi de f'i ye a ye fɛn fɛn f'i ɲɛna 10 de don 1 t'a jɛ a to i sigi i ka kow kɛ i ka denmisɛnninw sen bɔ a la i y'a mɛn wa i y'a faamu. Tolo ne ma se e ma fɔlɔ e k'i bila kalmi na barisa a tɛ ne ni fuwari cɛ e ka furu min yɛrɛ a nege kisɛ kelen a tɛ ne la ne yɛrɛ t'a dɔn ne balimaw ye ne sinju ni n balima ni n fa ni n ba ye ne taga ne don ni furu jugu nin na k'i e kɛ fuwari ye ne bolo e bolo ko ne m'a ye dɛ e bɛ ka du papiye ta k'o di Lamini ma e y'a yira ne la de o k'a fɔ ko Lamini de bɛ se ka anw balo wa Lamini de ye cɛ ye du kɔnɔ i y'o de yira anw na o donc ne tɛna n da tiɲɛ e la yɛrɛ i y'a faamuya barisa e bɛ cogo min na tan dɛ bara n tɛ yan i bɛ sa ni bara la de. Ni ala ma min mɛn e bɛ se ka ne mɛn yan. ala k'i sara kana fɛn fɔ y'a mɛn. Munna i bɔra ka ko dɔ kɛ a ma diya n ye. N ye mun kɛ? E ye mun kɛ cogo di? N ye kuma min mɛn i kan a ye n tɔɔrɔ fo ka taa fɔ a ye n tɔɔrɔ. Buna hadamaden ni mɔgɔ bɛ sigi la sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn koyi. I bɛ tɛmɛ ko dɔ de kan walasa i bɛ se k'i ka sigi kɛ i bɛ se k'i ka mɔgɔya kɛ cogo min na. Nka ni e ko k'o si tɛ ku e fɛ ni mɔgɔ dɔ ye ko dɔ k'i la k'e b'i tɛ dusu fɛ k'o kɛ mankan ye. Mun de ye ɲamakala de? Jama kumada de ye anw ye ko bɛ ko la anw man kan y'o la. N'i tɛ siran tɔgɔcɛn ye n'i tɛ siran malo ni lebu ye ne bɛ siran ɲɛ dɛ. Bi ta kɔfɛ n t'a fɛ k'a mɛn k'i ni maa wɛrɛ bɛ mankan na. Sare ne tɛ fɛ ka ko fosi kɛ ko min bɛ tulo ye kasi la nka n'i y'a ye ne ni Acheta kɛlɛ la fo ka se siyɛn ta ma dusukun tɛ kunbɛrɛ kun ye koyi ne ye mun k'an mun ma se. Ayiwa n tɛna kangari wɛrɛ da i ye min kɔfɛ nin y'o ye. Ne ka jeli kɛ yafa n ma i tɛ n'a min tulo la abada ko ne ni mɔgɔ sera ɲɔgɔn ma sigida in bɛɛ b'a dɔn ko ne tɛ se mɔgɔ ma hali ni mɔgɔ y'i sen na ne sen kan ne bɛ n sen bɔ a sen kɔrɔ i bɛ yafa n ma. Ala ka yafa n bɛɛ ma. Amina. Damili. E Damili. Damili ma miiri dɛ. Damili ma tasi dɛ. Damili ni nga danaya ni nga fɛ bɛ ta k'a d'i ma. Ka nga diɲɛ fɛn bɛɛ bila i kan. Ka nimu bɛɛ d'i ma. Nka e ma ne sara ni diɲɛ fɛn fosi ye. Ne ka ni voyage kunkurunin dɔrɔn kɔnɔna na. Ma kalo 2 kɛ. Ma san 2 kɛ. Tile 5
tile 5 dɔrɔn damele e ma se k'i muɲu ka ne kɔnɔ damele o si man tɔɔrɔ damele o si man tɔɔrɔ ne talen e tun bɛ mɛja dɔrɔn de la yan nɔ ni musow ye mun na i bɛna ni walimuso ye mun na i bɛna ni muso wɛrɛ fo si dilan sanfɛ ne ye nin bɔ n ka kunkɔrɔ donna de jukɔrɔ o bɛ mun de yira ne la ne talen o tile 5 kɔnɔna na e y'o bɛɛ kɛ ni muso wɛrɛ de ne siyɔrɔ la i bɔra n jigi kɔrɔ dɛ Sita. I bɔra n jigi kɔrɔ ka n'a fɔ ka ja Ala ka masa ne lamɛn i sigi. e bɛ ala dɔn ne bɛ ala dɔn ne kɔfɛ e kan ka ne janfa e ne kan caman fɔ ɲɔgɔn ye dɛ sani ne ka taa ne kuma caman fɔ dɛ tagali ordre jɔra di ne ma e de ma fɔ ne ka taa jɛ i bɛ ka ne nɛgɛ ne ka taga a wɔta hali ni wagati o wagati jɛ i bɛ se ka na problème t'a la ne kɔfɛ ko de bɛ Sita. A kɛ Ala n'a kira kama. Ne mana ni muso foyi de so in kɔnɔ yan. i bɛ tila k'o de fɔ Ni ye e yɛrɛ ka buguli kɔrɔ dɔ de. ne kabini ala ye ne da ne ma deli ka nin buguli ɲɔgɔn don Sita e b'a dɔn ne t'e janfa. nin bɛɛ kɔfɛ Yafa n ma Ala kama. nin bɛɛ kɔfɛ i bɛ fɛ ka n kɛri tunu ya Yafa n ma Ala ni kira kama. nin bɛɛ kɔfɛ danaya bɛ min ne tigɛrɛ la damele Kanu wa n tɛ da i la fo ka taa fɔ dugukolo melekera bilen fo n'a sɔrɔ i ma bɔ n jigi kɔrɔ Sita. Ami, mankan min tɛmɛna ne ni ɲɔgɔn cɛ kun mi deli ka yafa ma fili de ye ne sɔrɔ ka d'a kan ne kɔrɔ de ye a ka di ye i k'a bila fili minɛn kɔnɔ ala ka yafa an bɛɛ ma o diyara n ye Ami nka mun kɛra tuguni ne bɛ min ɲini i fɛ e bɔra ka mankan min kɛ i cɛ la sisan m'a ɲini fɛ e kana na sɔn nin ma ka d'a kan e bɛ k'i cɛ dɔgɔya cogoya min na nin furumuso mankan tɛ ka nin kɛ e bɛ ka dɔgɔyama min kɛ nin ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra ka na nin ye est-ce que a bɛ se k'e cɛ bonya heyi i nana i ka yafa deli de la i ka yafa deli kɛ i ka yan bila fɛn min ye ne ni n cɛ ta o bɛ ne ni n cɛ de ni ɲɔgɔn cɛ e da foyi t'u la problème fɛn fɛn bɛ ne ni n cɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ tɛ e n'i cɛ de ya e k'a jɔ cogo lajɛ dɛ n nana yafa deli la dɛ ɲɛ ala ka buda bila a bila yafa ma n'i k'a bila a tiɲɛ awa n'i ka kuma mɛn Damele. A kɛra cogo di? Damele. I ye min k'i muso la, I jo t'a la. Hali n'i y'a kɛ ne yɛrɛ de, ne ka buguli sɔrɔ n ka so kɔnɔ n cɛ kɔ, a tɛ bɛn ma. Awa. Bi ta tɛmɛlen kɔfɛ, n t'a fɛ k'i da ne ni muso cɛla la. An n'a y'a kungo kuma dɔ f'i ɲɛna, I kana nin da don a la. E kiritigɛna wɛrɛ de ya? Walima e de conseil dibaga ye ne ma? N jɔlen yan, n y'a ka kuma bɛɛ mɛn. N kulo b'an fakɔrɔba tɔgɔ la I da kɔnɔ. Nka Ala k'i ci a kuma ka s'a ma. N'a sera a ma don o don ni ne y'a mɛn kulo la,
bilahi nye kale ala la wala min ka so tigi la. Alhamdulillah. Ala kana bashi ke. Farda gafsa kun. Alhamdulillah bi gafsa ma la ta fusa. Alisa ala kenan. Amina. Apampiu. Amina. Isigi yero. Amina. Ala ko duwa mu. Amina. Nkoro ne jatinda doke. Ka banana chaque famille bi ka banana fura min ne utiliser. Tiens là. Ma do fana kadi kata Dr. Sola ka ko na tuya amano baro jenatika ko bela jenebeti dondo ga nurima dondo ga gelema ko kumgo nana komi yere ba kalama wati bela jenema ko na dawade ya wati dora ko ga no komi wati dora ka gele ka mabe bola ala wala de la soro fana bɔra ala waro de la ne kɔrɔ di ka di ka taa Dr. Sola o de kama ye ni bila i ɲɛ i k'a minɛ i ka taa Dr. Sola ka t'i lajɛ n'a ko tɔ kɛra cogo min na i bɛ kuma n fɛ. Lamine n bɛ dugawu ka halisa ala k'an ka balimaya kɛ. Ya Rabbi ni kun ye bɔ ka laɲini ni diyara n ye nin b'i ŋani ala ka kɛ a diyara n ye walayi n ko n ma diya n ye nkalon tigɛ nka n b'a ɲini i fɛ i ka nin to yen e b'a dɔn bamanan fura o ka nɔgɔ an bolo ni tubabu fura min surtout u ka biɲɛ ninnu ne yɛrɛ bɛ siran o ɲɛ donc bon ne dege bamanan fɛn minnu na n bɛ k'olu caman utiliser n'ala sɔnna ma o bɛ ka nɔgɔya kɛ yɛrɛ yɛrɛ de wa a bɛ ban a kɔni diyara n ye i y'a bɔ yen nka ni ala k'a ta ka diya a diyara n ye vraiment n fa i ni ce i ni baraji. Ok baasi tɛ n y'a faamu n fa. Diyara n ye. Ne ye ka laɲini i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen faamu sabula e yɛrɛ a man di e yɛrɛ de ye e ni ne ka bɛn e ka nin acte mun ne yira ne la. Ayi o de don n fa o de don sabula e ka kuma n b'o de yira ne yɛrɛ y'a bɔ n deni ni ŋaniya la nka e ye contraire de yira ne la sabula an ka bɛn o yɛrɛ tɛ e fɛlata ye nka baasi tɛ. Lamine e ye ne dɔgɔkɛ de ye ne ma bɔ o ma ni e ye fɛn fɛn di ne ma o tɛ problème ye o n'i y'a ye ne bana la. n fa a t'o kun bɔ sa merci. Bana min bɛ ne la ne b'a dɔn. Merci. Lamine